aw ni yakuma ne ni ma nɔ hali ni mura banna tobili bi kɛ koyi bita an bɛna an ka sɛ de mafun ka tila tuguni ka sɔrɔ k'a marine ni jɛnɛba kɛfɛnw ye. Jɛnɛba bi sɔrɔ Mali fanda 4 bɛɛ lajɛlen na. Ni an ka sɛ kɛlen da la an b'a bila a ka mafun n'a yɛrɛ jina tulu ye. Ne ta in ye tulobilen sɛ de ye a yɛrɛ b'a dɔn o mɔ ka di. N'a sɔrɔ la farafin sɛ do i b'a balabala. Tulu dɔɔni layi persil poivron o susuko ɲuman an b'o kɛ tulu in na ka sɔrɔ ka na jɛnɛba kɛfɛnw kɛ a la. Jɛnɛba moutarde épicée an b'o cuillère ba ɲɛ 1 k'a la. Jɛnɛba vinaigre an b'o fana k'a la. Nafɛn minnu b'an bolo ka fara poivre mugu kan o susuko ɲuman ani kɔkɔ an b'o k'a la ka sɔrɔ k'a ɲami ɲɔgɔn na kosɛbɛ sa. Ni marinade de ka di sa. An ka sɛ balabalalen an bɛna an ka sɛ ta ka n'a kɛ marinade na k'a don ɲɔgɔn na kosɛbɛ. I yɛrɛ bi jateminɛ kɛ nin yɔrɔ in na. N'a sɔrɔ la jenini de ka di ye charbon na i b'i ta jeni charbon na nka bi ne bɛna n ta jeni furu kɔnɔna na. I b'o ko in kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma. Komi ne bɛna n ta jeni furu kɔnɔna na ne ye pomme de terre n y'a tigɛ k'a kunbaya dɔɔni k'o yiran dɔɔni ka n'o fara a kan ka sɔrɔ ka n'a datugu ni aluminium ye k'a don furu kɔnɔna na miniti 30 bɔɲɔgɔnko walima miniti 20 i yɛrɛ bɛ ko in lajɛ dɔrɔn sabula an ka sɛ yɛrɛ mɔnen don ka ban. Nin ye jɛnɛba moutarde d'accompagnement de ye wa a k'a dɔn k'a fɔ ko mayonnaise fana bɛ jɛnɛba la koyi. Nin ko in de jara sa ne ni mana minnu sɔmina jɛnɛba ko in na o t'a kɔrɔ fɔ maa ye aw bisimila.